Sudan jamana la kɛlɛ kun juguyalen don Sardarasulakaw ani u ka force paramilitaire RSF u ni ɲɔgɔn cɛ ni u bɛ ɲɔgɔn na nin y'a dɔgɔkun 7 ye. Ale juguyara u ka marifaci lajɔli o sarati ni ale banna sibiridon tileganfɛla la ni ale kun labɛnna Arabi Saoudite ani États-Unis jamana fɛ. Ni kɛlɛ in ye mɔgɔ miliyɔn 1 ani kɔ o de bɔ u sigiyɔrɔ la Sudan jamana kɔnɔna la. A ye mɔgɔ 400,000 o de wuli ka bɔ a sigiyɔrɔ la minnu taara u kɛrɛfɛ jamanaw la ani ka gɛlɛya caman fɛnɛ lase jamana faaba ma ni jamanaden minnu bɛ yen olu kɔni bɛ kɛlɛjugu sanfɛmugu keriw ani bilisa ɲagami kɔnɔna la. Karidon tile laban na sigida mɔgɔw y'a jira k'a fɔ ko kɛlɛ jugumanba de kɛra dugu 3 la jamana faaba kɔnɔna la. Khartoum, Omdurman ani Bahiri ko i tun bɛ se ka sisikuru de ye yɔrɔ jan fɛ tile daminɛ la tɛnɛndon. RSF ale ko k'ale jagoyara ko ka faso jama olu mɔgɔw olu lakana ani ka minnu bɛ bingani kɛ k'olu minɛ. Kɛlɛ a nana ni gɛlɛyaba de fana ye Darfur yanfan na ni ale bɛ Sudan tilebi yanfan na ni ale tun ye yɔrɔ ye mɔgɔ caman de wulila ka b'u sigiyɔrɔ la ka sababuya kɛ kɛlɛ fɔlɔ minnu tun bɛ yen n'o kɛra ani a sigida mɔgɔw minnu bɛ dugu caman wɛrɛ la n'u y'a jira k'a fɔ ko bingani walew kɛra marifatigi jɛkulu dɔw fɛ.